cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nibe warichi, ibe warichi na wayala. Nibe warita, ibe warita na wayala. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do. O de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan. Wa aka no ni mali wari ci siro be. Amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke o ken sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne credit la abonnement télé fuka ta se kurani di sarali ma aw be bonisi sɔrɔ ni bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw be se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔne bɔ yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛ ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye min ye mɛkalo ale tile 4 ye bi ye san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an da bɛna don kuma mun na olu la kumabaw olu de filɛ nin ye
Mali gouvernement ale yamariata ko moto minnu bɛ n'o ye sanili ye Apsoniki ale ni Aujin k'olu kɔni bolili bɛna dabila pewu an ka marabolo an'an ka togodaw la ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye wa mun ye moto kelen ye fana a feereli n'a sanni n'a jagoli a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ko ka olu fana bɛɛ lajɛlen jɔ nin waati in na o hukumu kelen fana kɔnɔna na gouvernement ko sa ko min ye kungokolo fandanbada minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan 39 ani maaw tɔgɔla foro kɛnɛ minnu bɛ yen ani dugudenw ka yɔrɔ minnu bɛ yen o yɔrɔ 39 olu sugandira yaasa maaw k'u mabɔ o yɔrɔ la armée ale bɛna wulikajɔ min jɔli kɛ min ye conseil des ministres ye ale ko sefa wari miliyari 7 o ka don kalanso la Segu ale ni Kulukoro mara la yaasa lycée moderne bɛ se ka jɔ ye cogo min na farafinna kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'o ye forum des médias ye o baaraw daminɛna kunungo Bamakɔ kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ premier ministre bolo an bɛna tila ka taa yen Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ n'o ye aéroport ye ale y'a ka sayɛlɛma lajɛ baaraw kɛ kimɛliw sira fɛ o y'a yira sa ko 100 sarada la 14 o de farala maaw kan maa minnu bɛ Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ ale sugandi k'u ka baaraw kɛ a kɔnɔna na n'u ka pankuruw ye nin waati in na sa samiya bɛ ka don wulikajɔ ni cɛsiri an ka marabolo kɔnɔna na o baaraw bɛ sen na yaasa min ye samiyaji yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ nafama ye cogo min nka sɛnɛkɛlaw caman y'a jira k'a fɔ ko samiyaji bɛ retard la dɔɔni olu ka fanfɛlaw la kɔkan kibaruyaw olu na kɛ ka baabu tɔ dafa ani farikolo ɲɛnajɛ bi min ye aigliw ye olu ni Iran bɛ jouer nka dolanci min kɛ Turkikaw olu fɛ u ka dugu min tɔgɔ ye ko Antalya fédération ale ni RNC k'u ye ɲɔgɔn bila k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye fan si ma o sɛbɛnw fana o bolonɔ bilara n'Ala sɔnna a ma min ye taekwondo ye fala ye an kɛra jɔyɔrɔ 6nan de ye han u y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye donc an na tila k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na nin an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔma in na. Fala ye bi sɔgɔmada in na min ye alamisa ye alamisa an bɛ kuma di maaw ma maa minnu b'a fɛ ka u hakilinaw di kuntilenna bɛ maa minnu na ani filɛcogo bɛ maa minnu na ani minnu b'a fɛ fana ka miirinaw fɔ yaasa ka se ka a yira k'a fɔ olu ka ko faamucogo ye o ye alamisa ye an balimamuso dɔ ale ye min ci an ma bi sɔgɔmada in na an ka jɛ ka o lamɛn. Tɔrɔkasi min i n'a fɔ Maliko ta fanfɛla la quoi c'est pas facile an yɛrɛ bɛ an tɛ lafiya walayi Mali kɔni a ma nɔgɔn mais an bɛ dugawu kɛ Ala de y'a nɔgɔyaba ye an ka sɔrɔdasi ninnu bɛ sira min kan yarabi Ala k'u dɛmɛ a la an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka n'u dɛsɛ parce que ninnu nana kama de quoi ninnu nakun tɛ wariko ye ninnu nakun tɛ sanuko ye ninnu nakun tɛ foyi ko ye ninnu nakun ye Maliko de ye Maliyɛn den bɛɛ kan ka bila i kun na n'a sɔrɔ ninnu nakun kun ye wariko ni sanuko ni diɲɛko ye i kun b'a y'u la i bɛ fɛn fɛn ye présidentw na i t'o si ye ninnu na i t'u ye avion ba kɔnɔ diɲɛ yaala la i t'u ye k'u ye étages jɔ ka don a kɔnɔ i t'u ye bazin ba don ni vɛsi ba don na et puis n'a sɔrɔ ko ninnu nakun kun ye nafolo ko ye tonton Kasim ɲanguma y'a sɔrɔ ninnu ye nafolo kɛ k'u kɔ n'u ɲɛfa ka tila ka politikimaa dɔ namara k'a sigi wallahi ninnu nakun t'o ye ninnu nakun ye Mali dilanni de ye u kɛlen don k'u nidi de sinon n'o tɛ munna i b'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la i nana sɔrɔ cogo min na i b'a fɔ n b'a bila ten ka taa u caman tɛmɛna o Sanogo ninnu ka wagati kɛra an y'a ye o CEDEAO y'a bile k'a da u da la tubabuw wulila k'a bile k'a d'u da la 6 mois u y'a bila wari bɔrɛ de tun bɛ bɔ an mɛnna yan sa mais an ye kow ye dɛ wari bɔrɛw de tun bɛ bɔ maa joli de sara k'u su kɛ kɔlɔn kɔnɔ an y'a ye mɔgɔw tun bɛ bɔ ni musow tun bɛ bɔ ni sanu ye Mali la ka don n'a ye an y'a ye an ɲɛna yan mais bɛɛ kan ka ninnu dɛmɛ de k'a dɔn ko ninnu a kun tɛ wariko ye n'o tɛ ɲanguma y'a sɔrɔ u y'a ta ka taa ka politikimaa dɔ namara k'o sigi tugun sisan tun b'an sɔrɔ dingɛ kɔnɔ donc maliyɛnw ka ko faamuya anw yɛrɛ bɛ dugu min na Donald Trump da yɛlɛ ko 20 n'a 10 dɔwɛrɛ tɛ ko America first ale ka dugu fɔlɔ a b'o de nɔfɛ a bɛ mɔgɔ joli gɛn ka bɔ a ka dugu kɔnɔ
fɛn ma b'o la taama b'o la sisi ma b'o la anw ko k'an bɛ k'an yɛrɛ o kɛra bɔnɛ ye anw da la mais maliyɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma i yɛrɛ na i bɛ tile k'a fɔ mɔgɔw ye cogo min u k'u bolo di ɲɔgɔn ma quoi u k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'u m'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ baara ye dɛ Mali tɛ se ka jɔ tantɔ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an bɛ guerre de kɔnɔ fo maliyɛnw k'a faamuya n'i y'a mɛn ko ji a bɛ sɔrɔ dugu lafiyalen de n'i y'a mɛn courant a bɛ sɔrɔ dugu lafiyalen de n'i y'a mɛn baara fɛn o fɛn yiriwa sira la o b'a sɔrɔ jamana basigilen de don a bɛ sɔrɔ ni nin ko bɛɛ banna Mali bɛ ja don dɔ la dɛ ni nin ko banna Mali bɛ ja don dɔ la parce que an bɛ sira min kan n'an ma bɔ a kan ninnu tɛ s'an na Faransi yɛrɛ binnen don ka ban diɲɛ don o don u bɛ kule la diɲɛ don o don u bɛ kule la aw tɛ sɛnɛ kɛ aw tɛ mɔni kɛ aw tɛ foyi kɛ aw ko k'aw ka diɲɛnatigɛ yiriwali ka bɔ anw de fɛ yen ni fɛn min ye 100 sarada ye anw fɛ aw ko k'aw ka 90 ta ko di tan ka da anw ma o tuma na mun na olu ko Ala ye dugukolo min dan anw ma o de tun man ka dan anw ma o man ka dan anw ma de anw n'a man kan olu de tun kan ka sigi a kan Ala b'a yɛrɛ de sago la a tɛ maa si sago la n'a ye min kɛ o de ka ɲi u k'an to yen vraiment u k'an to yen maliyɛnw yɛrɛ u ye ko faamuya sa u ɲɛ yɛlɛla o bɛɛ b'a dɔn an bɛ sira min kan aw diɲɛnatigɛ fɛn fɛn Faransi bɛ taa Afiriki joli de bɔ k'a kɛ vraiment maliyɛnw u k'u muɲu hali bi ka sabali jamana tɛ yiriwa k'a to kɛlɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ kɛlɛ de bɛ ban fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka k'an yɛrɛ ye n'o tɛ ninnu b'u seko la an ma présidentya foyi ye ninnu na an ma foyi y'u la an m'u y'a Dubayi ta n'a Faransi ta la n'a Ameriki taga n'a yaala bala an ma foyi y'u la u kɛlen don k'u ni di maliyɛn y'a faamuya dɛ maliyɛn y'a faamuya min ka gɛlɛn n'u tɛ fɛ maliyɛndenw ka bɔ ka dimi u k'u jija essence ko fanfɛla de la i n'a fɔ i yɛrɛ b'o kuma taa ni ka segin cogo min na u k'u jija essence ko in fanfɛla de la gɛlɛya dɔ ka b'o la gasoiliw ka sɔrɔ essencew ka sɔrɔ polisiw bɛ mun baara la de u tɛ se ka da camion kan mun na ka taa jigin a kɔnɔ ka tila k'u jɔ u kan ka kɛ station o station pour que namara ka bɔ a la polisi 2 ka jɔ a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ la polisi 2 ka jɔ a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ depuis sɔgɔma fo sufɛ namara ka bɔ a la kuma janyana hakɛto bɛ kuma kan i ka hakɛto ok i Tarawele Ala k'i ɲɛ mɛn baara la kuma janyana i ka yafa n ma ayiwa an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayi k'a daminɛ avril kalo tile 25 la fo kana se an sigiyɔrɔ in ma an tulo bɛ kuma caman na an tulo bɛ fɛn caman na nka don dɔ an na kuma nka an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ dɔw ye u ka maaw ɲini u k'u dɔn u kana kɛ maaw yeli ye minnu y'a fɔ yan ko Asimi bolila a y'a dogo Falaye ne ye Asimi madalen de ye sabula n'i bɛ jamanakuntigiya la a tɛ se ka kɛ komi n'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛbolotigiya la f'i ka kɛ maa ye maa min bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a sɛnsɛn ka baara kɛ n'o tɛ a so tɛrɛnganama tɛ tan dɛ minnu t'a dɔn olu bɛ se ka fɛn caman fɔ nka minnu b'a dɔn olu b'a dɔn mɔgɔ min don sɔgɔmada in na an bɛ da ye fɔlɔ n'Ala sɔnn'a ma komi fɛn caman bɛ ka fɔ kuma caman bɛ ka fɔ maa min bɛ boli ani maa min tɛ boli maliyɛnw bɛ maa dɔn u bɛ maanifin dɔn nka halisa Ala ka sababu ɲuman k'an ye. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
wolomasiri tabaw ka daga yɔrɔ min bɛ Senunkaw fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko base 101 101 o jɔyɔrɔ o taara ka di nin waati na colonel major DJ Danbele ma a bilara maa min nɔ na sa o ye Mamadu S Kulibali Mamadu Sulemani Kone Mamadu Sulemani Kone Falaye ale ye tumutu dagatigiya kɛ k'an Sunjata k'o dagatigiya kɛ ni waati laban in na dugukolo ko bolofara min sigira Senunkaw fɛ n'o ye base 101 u tun ye o ɲɛmaya di a ma san kelen tɛmɛnen kɔfɛ sa kunna sininko min ye baaraw falenna sabula jɔyɔrɔ falen min ka kɛ wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na o la sa général min bɛ yen n'o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye ni ale ye wolomasiri tabaw minnu ka ko bɛ pankuruko kunna ale ko in ɲɛmaya ta kɛnɛ ka sa tanuni ni bonyaliw taara ka ɲɛsin Mamadu S Kone ma n'o ye Mamadu Sulemani Kone ye baara kɛcogo ɲuman na min bilara nɔ na sa ka drapeau d'o ma ka bilasiralikanw fɔ a ye a bilara maa min nɔ na o ye ko bila yɔrɔ ma k'i jija jagoya la yaasa a bɛ se ka tɛmɛ o kan cogo min na baaraw kan ka kɛ cogo min na ale ni base 101 yɛrɛ baaraw bɛ cogo min na bi na o bɛɛ lajɛlen dantigɛra a ye baara in bɛ tali kɛ sa ɲinkura min fiyɛlen don wolomasiri tabaw la yaasa min ye baara tɔ bɛ se ka sinsin cogo min Bamajɔlen Juga wale kɛbaw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ n'an bɔra yen colonel Isa Bagayogo ale de bilara dugukolo ko ɲɛmaya o kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Motikaw fɛ yen ale daga yɔrɔ bɛ bɛn sa min ye kan min tɔgɔ dalen don Amadu Bokar Bari la n'u b'a wele ko Balobo Seware kan ale bɛ taa o de kɔnɔna na Falaye ale ni commandant de zone tɛ kelen dɛ commandant de zone bɛ yen commandant opération dugukoloko fana bɛ yen donc dugukoloko min sigitɔ filɛ nin ye Moti mara la san b'ale ka yamaruya kɔnɔ Segu b'a ka yamaruya kɔnɔ Moti ni Baɲangara olu bɛɛ lajɛlen marabolo b'a ka yamaruya kɔnɔ ka taa fara Douentza kan baara in a ko ɲɛnabɔbaa kɛra maa min ye sa o ye armée de terre ye ale chef d'état-major ye n'o ye général de brigade Tumani Kone ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye wolomasiri tabaw ka dagatigi o tɔgɔ la baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sa min ye maa min n'a bilar'o nɔ na n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale fora k'a waleɲuman dɔn min ye Isa ye k'a ɲini a fɛ ko yan ye Moti ye baara taacogo baara faamuyacogo min ye kan yɛrɛ kɔnɔna baaraw bɛ kɛ cogo min na u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye bonyamasegu ni waleɲumandon taara ka ɲɛsin Yakuba ma sabula baara a y'a kɛ ka ɲɛ fo ka se a dan na a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni don o don wulikajɔ ni cɛsiri don maa kura min fana nana sa foli ni tanuni taara ka d'a ma k'a fɔ a ye sisan kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo a ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa wolomasiri tabaw ka dugukoloko bolofara min bɛ Motikaw fɛ yen baaraw bɛ se ka sinsin cogo min na ka ɲɛsin Bamajɔlen Juga wale kɛlɛbaw olu kɔndirɛli ma n'an bɔra yen Falaye an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Gawo armée ale bolofara min bɛ yen n'o bɛ dugukoloko kunna olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka Gawo dugukɔnɔna bɛɛ lajɛlen mɔmɔ nin tile fila in na sabula basigibaliya ale ɲɛsinnen don Gawo ma o la sa u ka wulikajɔ senfɛ ani dugudenw ka dɛmɛ in wolomasiri tabaw sera ka t'u tɛgɛ da maa kan maa minnu n'olu tun bɛ carte dina baden de b'u bolo ani sefa wari miliyɔn pipɔ de u y'u tɛgɛ da ninnu kan maa ninnu minɛlen kɔfɛ armée ale y'u di gendarmelakaw ma yaasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ sinsin cogo min carte dina ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen lasagora sa k'o ta k'o di mara ɲɛmaaw ma min ye préfet ye ale ka wasa don olu la sabula o y'ale ka ninnu bɛ taa mun kɛ nin na de a bɛ se ka di maa wɛrɛ ma nin dara ni nin bɛɛ ye a tun bɛ gɛlɛya dɛ opération dugukoloko maaw ko sa maa minnu ye wulikajɔ kɛ nin ko kɔnɔna na ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya ko dɔ ka fara a kan hali bi yaasa armée ale bɛ se ka maaw n'u bolominɛw lakana cogo min na Gawo a n'a marabolo o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale Gawo kelen na Falaye commandant de zone n'o ye Ibrahima Samasa ye colonel ale ko motoba ninnu tɛ boli Gawo tuguni an na tila ka an da don gouvernement yɛrɛ ta la polisiw olu ka kalan min tun bɛ sen na n'o nin ye tako sabanan ye a bɛ fɔ ma sa ko brevet d'arme numéro 2 o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra Tomikɔrɔbugu min ye polisiw ka kalanso min tɔgɔ dalen don ala ma hinɛna capitaine Amadu Ture la n'u b'a wele ko Gandi Tomikɔrɔbugukaw olu fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ directeur général la police yɛrɛ bolo n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone kɛnɛ in kan sa wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw caman fana tun bɛ yen maa minnu tun bɛ nin tako filanan in kɔnɔna Falaye maa 576 musolakaw ye 38 ye a la baara in kɛkun kɛra min ye sa u ka se ka min ye sɔrɔdasiya yɛrɛ taabolo sɔrɔdasiya baara cogo maramafɛnw kɛcogo ninjogo ka se ka ninkun ta ka se ka ninkun kisi ani ka se ka sunɔgɔbaliya ale ni kibaruya ɲiniw k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛsɛgɛliko ta na sira fɛ
ninnu minnu bɔlen filɛ nin sa contrôleur de police Umar Damele n'ale kalanso in ɲɛmaa ye a ko ninnu kɔni bilatɔ don kɛnɛ ka ja yɔrɔnin kelen sabula bamanjɔlen jɔ wale kɛlɛli o baara kunbɛliw fana bɛ a la bibi na armée kɔnɔna na polisi ko kuma t'a la sɔrɔdasi ko kuma t'a la gendarme ko kuma t'a la falayi a bɛɛ lajɛlen de ye wolomasiri taba ye an ka jamana kɔnɔ o la sa minnu bɔlen filɛ nin ye k'u bɛ se ka baara caman kɛ ni juguya wale ni bamanjan wale kunbɛli min ye maa minnu bɛ kurutu kɛ maa minnu bɛ cybercriminalité baaraw kɛ ani minnu fana bɛ u ɲɛ tana ye walifɛn ye n'u ma taa n'a ye i n'a fɔ jaralakaw ɲanaw u na tɛgɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen ka don nataw la o la sa directeur min yɛrɛ bɛ kalanko kunna ye n'o ye école in kalanso in ye ɲɛmaa wɛrɛ ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɛcogo ɲɛna polisi directeur n'o ye directeur général ba ye Yusu Kone a ye foloni tantu ka ɲɛsin nin maafunu ma k'u bɔra ka dɔnniya min sɔrɔ nin ye u bɔra ka se minnu sɔrɔ nin ye u bɔra ka kalan min kɛ nin ye basigi ni lafiya ni cɛsiri kɔnɔna na k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko o de bɛ u ɲɛ kɛnɛ kan fana sabula baara nin ye dɔ de daminɛtɔ ye ni dɔ banna dɔ wɛrɛ y'u kun bɔ min ye an bɛɛ lajɛlen da fala ye ale adjudant chef major de police Umar Kone u ma fili fiyewu Yusu Kone de y'a d'a ma dɛ wa a ka kuru cayara ni bɛɛ ta ye fala ye 17 buruburu 50 20 sanfɛ ale de kɛra a y'an bɛɛ dan ne kɔni kun da y'a kuma fanfɛla in kan min ye siɲɛ 10 ni boli ne ma t'o fanfɛla la dɛ ko nin b'a to sa nin cɛden minnu filɛ nin fala ye a bɛna dɔ fara polisiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen an bɛ taa Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na pankuru jigi kɛnɛ laadala san o san ale b'a ka conseil d'administration kɛ n'o ye san baara kimɛli ye ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel major Lasina Togola ye Bamako ani Mali pankuru jigi kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye ale ye nin kun ye jɛrɛ in ta ko 74 ye min ye san kɔnɔ siɲɛ 2 u bɛ nin baara in kɛ Lasina y'a yira sa k'a daminɛ min ye décembre kalo tile 31 na ka na se min ye u sigilen don waati min na musaka min dir'u ma musaka ninnu doncogo n'u kɛcogo ko olu ɲɛna kosɛbɛ jaabi minnu sɔrɔl'o la sa o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 100 sarada la 38 a yɛlɛla ka taa o sanfɛ maa minnu bɛ yen n'olu tɛmɛ an ka pankuru jigi kɛnɛ fɛ 100 sarada la 14 o farala kan Sorofe TV olu ye min sɔrɔ a da kuma la an ka jɛ ka o lamɛn. Jolonwula 4 n'o y'an ka ɲɔgɔn ɲɛba ye an bɔra o dayɛlɛli la sisan donc a y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyara cogo waati gɛlɛyara cogo aéroport bɛ taabolo min kan ala ni a ka administrateur ni baarakɛlaw yɛrɛ bolo baarakɛla aéroport bɛ taabolo min kan taabolo ka ɲi hali sisan maintenant i ko sécurité ko effectivement waati dɔw kɛra gɛlɛya dɔw kun donna jatigɛ wale mɔgɔw kun ye a fɔ k'u bɛ gɛlɛya dɔw don an ka kow la n'o y'an ka duguba kɔnɔna dɔw ye o kɔnɔna na effectivement jamana ɲɛmɔgɔ o ye instruction ferme di k'a fɔ ko an ka ko bɛɛ kɛ pour que aéroport ka se ka lakana cogo min na donc o kɔnɔna na bɛɛ wulila k'i jɔ pour que aéroport bɛ se ka lakana cogo min na k'a sɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don cogo min na donc o kɔnɔna na baara caman kɛra ka aéroport lamunumunu ka lamunumunu o baaraw kɛ ka tila ka finitigiw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye o cayara sisan ale ni kɛlɛkɛminɛnw o cayalen bɛ kɔnɔna na sisan min b'a to ni mɔgɔ jugu o jugu n'i ko k'i bɛna ka bɔ kɛnɛma k'i bɛna don aéroport kɔnɔ ni ala sɔnna ma kɔni e t'a ni balo ta o kun ye jamanatigi ka laɲini de ye maintenant o kɔnɔna fana na a y'a yira k'a fɔ ko an tɛ se ka an ka aéroport ye anw tɛ kɔgɔji tɛ anw ka dugu la donc aéroport ye an ka kɔgɔji ye aéroport ye an ka fɛn bɛɛ de ye donc a y'a yira k'a fɔ ko an tɛ se ka tulonkɛ o la f'an ka ko bɛɛ kɛ pour que o dayɛlɛlen ka to problème kana k'a la donc an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko jugu minnu bɛ kuma caman ni nkalontigɛ ni fɛnw na ko a bɛ ta u ka sabali an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana nin f'an bɛɛ de ka ɲɔgɔn entraider ɲɔgɔn ma an ka se ka jamana nin jɔ n'o tɛ mɔgɔ kelen t'a jɔ jamanatigi kelen tɛ se k'a jɔ f'an ka jamanatigi dɛmɛ baara nin na pour que baara nin ka se ka kɛ n'o ma kɛ an tɛ taa yɔrɔ si aéroport ye an ka bulonda de ye bamananw fɛ yen bulon ye koba de dunanw bɛ reçoit bulon kɔnɔ dunanw bɛ tɛmɛ bulon de fɛ dunanw tɛ tɛmɛ kogo fɛ a bɛ tɛmɛ bulon de fɛ donc an ka bulon de ye an ka aéroport nin ye f'an ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔw dontɔla a dun bɔtɔla u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana bɛ baara la yan an ka dugu fana taabolo ka ɲi donc vraiment an b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ye kɛ ka mesure mun bila en place nin waati nin na
n'o ye filtrage ni fɛnw ye ale ni ka mɔgɔw bila u ka ni mɔgɔ ka fɛn tɛ aéroport la yan u ka yan bila pewu an kɛ man ka woro bon bila u k'a ɲini u k'a faamu a kɛlen don an yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ de kama an bɛ ka hɛrɛ de don aéroport nin ye jamanaden bɛɛ ta ye ni a tɛ yen don min na a bɛna kɛ baara ye mɔgɔw tɛna se ka bɔ u tɛna se ka don o man ɲi an ma o man ɲi an ka image ma donc vraiment an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la u ka sabali u k'u bolo da dusu la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka baara nin kɛ a ka kɛ ka ɲɛ armée dɔrɔn tɛ se ka baara nin kɛ fɔ population de ka armée dɛmɛ donc n bɛ profiter o la ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka tila ka an ka ministre k'a fo kosɛbɛ parce que a ye cɛsiri nin ko nin na a cɛsirilen don a ko la ka finitigilamɔgɔw k'u fo don o don u bɛ munumunu na aéroport kɔnɔna ninnu na pour que ka se ka mɔgɔw lakana cogo min na ka se ka mɔgɔw hakili sigi cogo min na donc vraiment an bɛ finitigiw fo k'u fo kosɛbɛ ka tila k'u fo. Colonel Major Lassina Togola an ka petipetini dɔ fala ye jaralaka do ale de bɛ pankurujigi kɛnɛw olu kunna an ka jamana kɔnɔ Sky Mali n'o ye Mali pankuru ye k'a bɛna dɔ fara a kamaw kan ka se aw kayikaw fɛ fala ye u ye bataki bɔ kunungo kalo tile 3 ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a daminɛ min ye nin kalo in tile 16 la min ye kayikaw fɛ tagali Sky fɛ a bɛna kɛ siɲɛ 5 tile kɔnɔna na fala ye ntɛnɛ tarata araba juma ani dimanche maaw bɛ se ka taa o la wa u bɛ segin o la fana baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ sa min ye juin kalo tile 16 nka n'a ka di maa min ye kabi sisan Sky Mali maaw ko k'i bɛ se k'i ka billet sanni daminɛ k'a bila han sabula Kayi u bɛna kɛ yɔrɔba y'u bolo cogo min na min ye Mali marabolo tɔw fana ye labɛn fana bɛ sen na Sky ka se k'a sinsin k'a yiriwa k'a jija kosɛbɛ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kuma tɛ école bilatɔ min filɛ nin ye fala ye a Kayi ta bɛ sɔn ka fisaya an yɛrɛ ma dɛ kamangolo maaw bɛ yen de u bɛ yen hôtel de rail dun n'olu bɛ Kayi kɔnɔ anw bɛ taa o tapa fana bɛ yen ayiwa n'Ala sɔnna ma o n'an ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale communiqué kɔnɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo araba juin kalo tile 3 san 2026 ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goïta ye baaraw kɛnɛ ka sa ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ u y'olu ta jɔyɔrɔ dira maaw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw da donna o kuma na min ye sariyakisɛko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ ni ale ye ministre d'état ye ale b'an ka jamana nafolo ko kunna ani sɔrɔ ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ sa ko ka bɛnkɛ sɛbɛn dɔ kan yaasa olu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sɛbɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulon dɔ n'o kan ka sigi ka lycéw k'olu jɔli baara kɛ n'o ye lycée d'excellence ye segukaw olu fɛ yen a ka laɲini filanan n'o ye a ka projet de texte filanan ye sa o kɔni bɛ tali kɛ baara la baara min na to fana lycée fana bɛna taa jɔ n'o ye lycée d'excellence ye Badugukaw olu fɛ yen Badugu Nafajikaw olu fɛ yen ni lycée fila bɛɛ lajɛlen Segu ta ni Badugu Nafaji ta Mali jamana de bɛna wari bɔ min ye Segu ta ye Mali gouvernement ale ni jɛkulu min bolo di ɲɔgɔn ma sa o ye groupe d'entreprise pro BTP échec ye olu miliyari 4 ani miliyɔn 369 n'a kunkanfɛn o de kan ka don o la a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛli hukumu kɔnɔna na kalo 9 ko kalanso in kan ka jɔ segukaw fɛ yen k'a ban pewu min ye sugubulon filanan ye sa u bɛ tali kɛ Badugu Nafajikaw ka lycée la ale kan ka jɔ Katikaw fɛ yen Kulukoro marabolo kɔnɔna na min ye gouvernement ye sa yaasa ka se ka o jɔ société min bɛ n'a fɔ ma ko Sudan construction o n'olu de jɛra ko o baara in kɛ CFA wari miliyari 7
1,394 ani naani n'a kunkanfɛn o de kan ka don la sɔngɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa kalo 9 o kan ka baara in kɛ min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'olu sira sen kan sanayɛlɛ ni camancɛ kalanso olu bɛ sinsin kosɛbɛ ɲɛbila sɛbɛn wɛrɛ fana tun bɛ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Alisa Aluseni Sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na sa nka nin sen ta bɛ tali kɛ Sevare Moti kilomɛtiri 10 groupe sira min bɛ n'a fɔ ma ko sira 9 ka se ka o dilan k'o ɲɛ baara in kun daminɛna nka a yira sa k'a fɔ ko min ye ko farankan ko ka o don baara la kilomɛtiri 5 o ka goudron ka da ka don Moti dugu kɔnɔna na kilomɛtiri 5 goudron fana ka da ka don sa min ye Sevare dugu kɔnɔna na Sevare ta kɔni bɛ taa munumunu sa alo kɛ pankurutigi kɛnɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Ambode Jola yaasa ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya maaw bolo cogo min gouvernement yaasa ka se k'o baara kɛ sa ani maa min y'i bolo don ɲɔgɔn bolo n'o kan ka baara in kɛ o ye entreprise générale Mamadou Konate baara kanu kɔni dira ale ma sa kalo 11 yaasa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen ba nka a nana ye k'a fɔ sa ko min ye baara kun fɔlɔ dira a ma fala ye baara in a ma se ka sira sɔrɔ mun na a ma se ka sira sɔrɔ sa gouvernement ko sa ko ka nɔnbɔ d'a ma tuguni yaasa a bɛ se ka nin baara ninnu kɛ joona cogo min na ka ban yaasa motikaw olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na conseil des ministres halisa ale ka yamaruyaw kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye sariya sɛbɛn kura dɔ fana bɛna o fana sigi sen kan o bɛ tali kɛ sen na sa ɲɛbila sɛbɛn min n'o kan ka taa kɛ sariya kisɛ CNT kɔnɔna na ka kɛ ni baara yɛrɛ boloda cogo ye direction générale de l'aménagement du territoire kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn minnu talen don anw fɛ yan an ka jamana kɔnɔna na kabini mars kalo tile 25 san 2024 san a nana ye sa k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don o la k'a sababuya kɛ yɛlɛmaw donna min ye falen kura in ye sa o bɛna to baara bɛna kɛ ni sɛbɛn kura min ye o bɛ se ka taa san 5 ɲɔgɔnna la min ye direction générale in ye ale bɛna i ɲɛsin dugukolo ko ma an ka marabolo kɔnɔna na ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale ka minisiriso kɔnɔna na u ye maa min ta k'o kɛ sa chef d'état major adjoint garde nationale ye o ye colonel Mamadi n'u b'a wele ko Fani Jakite min ye directeur de l'information et relations publiques Massa Solo place fala ye u ye colonel major Bakari Bokar Mayiga bila ale nɔ na a ka danga n'o ye DIRPA ɲɛmaa danga ye fala ye maa min sugadiro la sa o kɛra contrôleur de police Aïssata Touré ye yan yɔrɔ la an bɛ Solo fo a ye baara kɛ fo ka se a dan na wa nin waati na fala ye a fari man d'a la a bɛ fari jagabɔ la a mɛnna fari jagabɔ in na ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ nin waati na ani yɛlɛmali ka kan nɔ t'a ma gɛn a bɛ fari jagabɔ de la an bɛ dugawu kɛ Massa Solo ye n'o ye colonel major Sulemani Danbele ko ala k'a ka bana ban pewu ala k'a segin a yɛrɛ ma a kana ka baara o daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tɔgɔ ka kun kan ale ye armée de l'air maa de ye hanfala ye awɔ maa caman t'o dɔn directeur adjoint bɛ kɛnɛya ko kunna sɔrɔsiw fɛ fala ye o fana sugandira n'o o ye o kɛra min ye sa colonel Mamadu Seydou Cissé ye minisiri min bɛ sɔrɔko tan ni musakako ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ ale conseil technique dɔw sugandi min ye Sulemani Jara ye ale inspecteur des finances ale b'o la u ka yɔrɔ min fana bɛ yen sa n'a fɔ ma ko président de cellule de traitement des informations financières o taara ka di maa min ma sa o ye Mamadou Bouba Traoré ye ale fana inspecteur des finances inspecteur des impôts ye minisiriso min bɛ mara kama bɔli kunna fala ye ale ye yɛlɛma don a ka baarakɛyɔrɔ la chef de cabinet colonel Abdramane Ouattara o tora nɔ na sabula o tun bɛ kɔrɔlen min ye conseil technique ye Saka Magasa administrateur civil o fana tun bɛ yen maa min bɛ sa n'o nana sa contrôleur général major de police Canco Jara ale fana sugandira min ye Umar Kulubali ye o ye ingénieur des informations o fana taara ka fara min ye baarakɛlaw ka minisiriso ale conseil olu hukumu kɔnɔna na chargé de mission sa minnu ye kunnafonidilaw ni cimisɛnw kɛbaaw ye fala ye an yɛrɛ kɔrɔmuso n'o ye Aïssa Seck Sila ye journaliste don an ye tiledu kɛ ɲɔgɔn fɛ ale fana sugandira nka ale bɔra tiledu la a mɛnna dɛ ale kun taara ONG o kɔnɔna na an ka petit dɔ fana n'o ye Karijatu Kone ORTM na Dija ale fana sugandira ka kɛ kunnafonidilaw ka baarakɛla ye administration territoriale kɔnɔna na Modibo Bakari Traoré école karamɔgɔ don ale tun bɛ kɔrɔlen ale tora a nɔ na min ye Mamadu n'u b'a wele ko Mariko Jakite ale kɔni ka baaraw bɛnnen don audit ma ale fana tora a nɔ na baarakɛyɔrɔ in na min ye minisiriso min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa consulat général la Mali tɔgɔla Tamara Setikaw fɛ yen Algérie marabolo kɔnɔna na o kɛra lieutenant colonel Tijani Jara ye o la sa minisiriso min bɛ yen n'o o ye kɛnɛya minisiriso ye inspecteur de santé olu fana sugandira Asa Bajalo fɛ Musa Nango a y'ale fana sugandi Zumana Dumbuya o ye médecin pharmacien odontostomatologue ye
min ye Funeke Kulibali ale inspecteur de trésorier ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa fala ye sɔrɔ ministre ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko damadɔw la a fɔlɔ ye min ye lajaba bisamani kelenna min sigira jipa senfɛ sa jipa ale ye jɛkulu ye min sigilen no farafina an fanfɛ bolo fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ka di i bɛ se k'a fɔ ko CEDEAO kɔrɔ jamanaw de kun ka ca kɔnɔna na nka nin waati in na Mali ye laɲini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko ale ni Burkina ni Niger olu y'u damana kulu ye bi olu tɛ se ka jate CEDEAO kulu fɛ fala ye gɛrɛ in senfɛ u jɛra n'o o ye kodiwarikaw fɛ yen mɛ kalo tile 31 ko jɔnka ko ma bɛnka ko ma u ka ta komi AES u ti jate min ye CEDEAO ka jatew kɔnɔna na gɛrɛ 31 in fana kɛnɛ kan yen tuguni min ye kimɛli baaraw olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan a yirala sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Burkina ni Niger ka taa fara min ye jamana wɛrɛw kan n'olu kun ye laɲiniw kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara kɛcogo n'u ka kow falenna k'u y'olu tɔgɔ bɔ u ka sɛbɛnfinma la koyi Nigeria b'o la Burkina b'o la Mali b'o la ani Senegali ko olu lakodɔnna k'a fɔ ko mara kɛcogo ni wari baara kɛcogo u ka jamanaw kɔnɔna na k'a bɛ ka taa sira min fɛ sa k'o siraw ka ɲi kosɛbɛ ka kɛ ni jiba yɛrɛ ale taabolo ye foli tanu taara ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bi-bila ma n'olu kɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ani wari bayɛlɛmali o kɛlɛliko hukumu kɔnɔna na bamancawlen juguya wale kɛlɛli k'o fana kɛ bɛn ni kelenya k'o sigi sen kan u ka jamanaw olu kɔnɔna na min ye sɛbɛn dɔ fana tɛgɛnɔ bilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛ sa musaka ka se k'o ɲini k'o di kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma i b'a dɔn k'a fɔ ko covid waati fala ye musaka dɔw sɔrɔla covid ko kɛlɛ la sabula anw bɛ taa wariw sara a yera k'a fɔ ko min ye musaka in ye a taara se fo miliyari 20 ma koyi miliyari 20 in o kun kɛlen ka di kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma nin waati na sa a na kɛ k'a fɔ ko min ye baara in ye yɛlɛma donna a la o la sa tɔnɔ minnu sɔrɔla a ko la ani baara minnu sigira sen kan conseil de ministre y'a yira sa ko k'a la kurakuraya yaasa min ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ ni a ye min bɛna na to a bɛ nana nɔbɔ san 7 nata in o kɔnɔna na baara minnu ni u ni jamana yɛrɛ bolo bɛnnen don ka se k'olu sigi sen kelen kan minisiriso min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla don belebeleba n'o o ye forum international de la diaspora ko bɛna sigi Bamakɔ kɔnɔna yan min ye juillet kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma tako filanan in ko bɛna sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka na Mali jɔli baara kɛ yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na u bɛna kumaw sigi o kan baara in kɛ kun ye min ye maa bɛ k'i ye maliden n'i sigilen don kɔ kan i bɛ fɛ ka na baara kɛ yan i ka na i ni maaw ka kuma ɲɔgɔnya yaasa bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na nin sen ta ko baabu bɛna taa sira caman fɛ min ye sɔrɔ ko ta na sira ye bolodi ɲɔgɔnma ko ta na sira jɛkulu minnu bɛ yan olu bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔn ma cogo min na guichet unique k'o sigi yaasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara la n'o ye diaspora maaw ye gouvernement yɛrɛ fana bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ min ye calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani maa minnu bɛ sɔrɔ Yakuba Ali k'an ka jamana kɔnɔ u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛna masala yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Musa Ag Atayeri ale ye o laseli kɛ conseil de ministre la kunungo colonel Asaba Jalo ale ka laseli senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ Suisse Genèvekaw fɛ yen ye seleke naani tɔgɔla kɛnɛyasoba ale ka lajɛ tun bɛ yen n'o lajɛ in ye tali kɛ sa mɛ kalo tile 18 ka taa bila min ye a tile 23 la Suissekaw fɛ yen lajɛ 79 in senfɛ Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana sabula farafinna bi in na o ɲɛmaya bɛ Mali bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ colonel major Asaba Jalo ale min y'an ka kɛnɛya ministre ye o ɲɛmaya bɛ ale bolo jɛrɛ in senfɛ sa farafinna tɔgɔla ale kɔni ye baabu ta yɛlɛma minnu donna ni yɛlɛma minnu donna ni fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan farafinnakaw bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ a ye jira o caman sɛnɛ kan musakako ta nasira fɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka kɛnɛya sinsin maaw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ kosɛbɛ u y'u da don o la Asaba Jalo ka laseli senfɛ a ko min ye jɛrɛ in senfɛ fana ɲɔgɔndan min bɛ kɛ san o san ni o ye jɔnjɔn belebeleba ye n'o dalen don japonɛkaw ka sasakawa la ko ɲinan ta ko Mali de y'a ta koyi Bangoni Asakoba ko wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn belebeleba in ye o b'a yira sa ko an ka nagakɔrɔ kɛnɛya baaraw talen tɛ tulonkɛ la an ka jamana kɔnɔ min ye Asakoba ye k'a kan ka kɛ misali ye jɔnjɔn in bɛ Mali yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen la ko dɔn diɲɛ seleke naani fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cɛsiri ni timinandiya ka se ka dɔ fara o kan Asaba Jalo a ko min ye taama in senfɛ fana maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen don jamana wɛrɛ la n'olu bɛ kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na olu ka tɔnjɛkulu a n'olu ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ nanzarala jamanaw fɛ yen minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ ka na baara kɛ a kɛnɛyako ta na sira fɛ a n'olu bɛɛ lajɛlen fana ye baara kɛ minnu yɛrɛ sigilen don Suisse fana jamana kɔnɔna na sabula fala ye ni kiba bɔra ye Suisse ɲɔgɔnna jamana tɛ furakɛliko la han kiba de ye fɔlɔ ye a kɔni bɛ kiba ni Suisse ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni de fɔlɔ ni filanan ye kuma bɛɛ furakɛliko ta na sira la quoi Asaba Jalo a ko min ye bana in ye
n'o ye bana minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa dengue kɔni ko a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko la sa k'an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na sabula min ye bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako juin kalo tile 3 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kunungo gouvernement ye danganɛmayali kɛ ka ɲɛsi ministre damadɔw ka faralen ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw ta yaasa wolomasiri taba bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min i b'a dɔn k'a fɔ kabini avril kalo tile 25 san 2026 ni bingali tara ka ɲɛsi an ka jamana ma jamanakuntigi ale tun ye conseil supérieur la défense lajɛ kɛ a waati n y'a f'i ɲɛna n ko min ye laɲini 16 u y'o de ta min bɛ se ka min ye jamana lakana cogo min na n y'a f'i ye n k'a kɔnɔ kuma bɛ ten fɔ nka na lawaleya an na se k'a ye bi an bɛ se k'a fɔ nin y'a bolofara 5nan ye a tɔ tora 10 ye maaw k'u labɛn sabula caman bɛna nalen kɔfɛ min ka ca ni minnu bɛ ka kɛ bi o la sa kunungo minisiriw dɔw olu y'i ka yamaruya kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye marabolo ka se ka k'an sago ye basigi ni lafiya ka na waleya damadɔw bɛ yen u y'olu sigi sen kan minisiriso 6 ka nunjuru di wolomasiri tabaw ka minisiriso ma mara kamabɔli minisiri lakana minisiri kiiri minisiri olu bɛɛ lajɛlen bolo bila ɲɔgɔn kan sa k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn kelen na sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi maa man ka se kuma tɛ dugudenw kan ka u kɔlɔsi yen yɔrɔw la o la sa baara in bɛ tali kɛ kun min yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min bɛna kɛ n'o tɔgɔ ye ko dugukolo ko olu b'a fɛ ka baara kɛ cogo min a tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni degun n'a ma se dugudenw ma o la sa u y'u tɛgɛ nɔ bila arrêté min na Falaye a sigirilen 2nan yɛrɛ y'a yira ko yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ bi Bamajɔ ni wale kababu t'u dogo ye wa ni dugudenw min ɲaami ɲɔgɔn na kuma tɛ an ka kungokolon fandanbandaw kɔnɔna na nin waati ŋɔnna yamaruya dira wolomasiri tabaw ma sa wulikajɔ min bɛna kɛ o kungokolon kɔnɔ u kana maa bɔ maa la tuguni fɛn fɛn mana sɔrɔ yen nin kibaruya ninnu dilen kɔfɛ u k'a bɛɛ lajɛlen dasi ka taa bɔ k'a bin o la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye a kɛkun ye maaninfinw u yɛrɛ k'u yɛrɛ kisi u kana t'u yɛrɛ don yɔrɔw la yɔrɔ minnu fɔra ko maa kana to o kungo ninnu kɔnɔna na tuguni min ye kungokolo fandanbada kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan bi ni maaw b'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kan ka baara kɛ yen olu kungo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ a yirala sa k'a fɔ ko kungo 39 ani dugukolo minnu bɛ yen n'olu ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ye olu de bɛna lakɔlɔsi nin yɔrɔ in kɔnɔna na wulikajɔ barika bɛna bɔ yen armée maaw fɛ don nataw la Falaye yɔrɔ jumɛn don fɔlɔ faya n'o bɛ zantigilakaw fɛ yen min ye maningalakaw ka faraba o kungo b'a la fana kɛɲɛba wule n'o bɛ Sibi mara la o bɛ a la Bosofala nɛgɛlakaw fɛ yen Bamakɔ n'a lamini kungo ni tu fɛn fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la an ka jamana worodugu n'a kɛɲɛkayanfan fana fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kekorokaw fɛ yen Buguni o bɛ a la Farakɔ Sikasokaw fɛ yen Parc national b'a fɔ ma ko Boucle du Baoulé o fana kungokolon bɛ a la Falaye Falémé aw Kayikaw fɛ yen min ye Mali yɛrɛ camancɛ la sa Ouagadougou n'o o bɛ Narakaw fɛ yen o bɛ a la o min yɛrɛ kɛlen don bi Bamajɔ ni Walekabaw dagayɔrɔ n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ ye o kɛrɛfɛ fana Segu Fayera kungokolon o bɛ a la Sosobugu Masinakaw fɛ yen min ye Tangandiri ni ale bɛ Gundamukaw fɛ yen ka taa fara min ye Bakari Togola ale tɔgɔla yɔrɔ min bɛ Banazulukaw fɛ yen n'o o y'ale ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o yɔrɔ fana ko o taara ka fara kan nin yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ nin ye sariya b'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la
armée dɔrɔn de ka wulikajɔ bɛna kɛ nin yɔrɔ ninnu na wa jɛ tɛna na kɛ n'a ye tuguni maa si ka ye o yɔrɔw la min ye wulikajɔ ni basigi lafiya bɛ se ka na cogo min na wa min ye baara in ye a ɲininen don sa mara kamababaw fɛ ani ni marakɛla minnu bɛ an ka jamana marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na u ka nin waleya ninnu sinsin dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na basigi ni lafiya baara ka se ka kɛ sabula a yera k'a fɔ kuma o kuma ni armée wulila fala ye k'a bɛ gosili kɛ u bɛ min ye dugudenw ka ca maaw cɛla ye a dun wulikajɔ a kɔlɔlɔntan tɛ yaasa u ka se ka nɔgɔya nin kungo ninnu k'an ka ninnu to yen nin waati in na fo waati min ni fanga tigilamɔgɔw ko k'an bɛ se ka don a kɔnɔ gouvernement ma d'aw ma fala ye min ye moto fana ye a b'a fɔ ma ko ajun n t'a dɔn TCV wa n'a jumɛn ninnu moto belebeleba ninnu u y'o fana yira sa k'a fɔ ko o nali an ka jamana kɔnɔ a feereli a dili maa ma fu ko o bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na fɔlɔ min ye Mali fan 14 u bɛna n'o kɛ san kelen kɔnɔna na a bɛ se ka lakurakuraya ni san kelen in banna k'a daminɛ kunungo la n'o tun ye juin kalo tile 3 ye ni laɲini min kɛlen filɛ nin ye a taara minisiriso damadɔni fɛ minisiriso minnu y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na sa sɔrɔ minisiriso bɛ a la wolomasiri taw ka minisiriso bɛ a la kiiri minisiriso bɛ a la min ye bolimafɛnw minisiriso ka taa se jagokɛlaw ka minisiri ma fala ye olu de y'u tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛn in na sɛbɛn ko cogo di ko min ye moto belebeleba ninnu ye a fɔ ma sa ko cylindre 125 cm carré o moto minnu b'u feere a bɛ minnu bolo maa minnu bɛ yen n'olu b'a jago kɛ a n'a maɲɔgɔlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen k'olu jɔra nin waati na Mali kɔnɔ san kelen kɔnɔna na ni moto bɛ e bolo walima dɔ ye moto commande kɛ fala ye ko tile 90 b'i bolo i k'i jija i k'a yira jago minisiriso ale ka bolofara la n'o ye DGCC ye olu yamaruyalen don nin waati na ka don yɔrɔ bɛɛ nka ni min tɛ commande ye ko fɛn wɛrɛ tɛ o la o tɛna se ka to i bolo tuguni sabula jamana ɲɛmɔgɔ ko a ko de bannen de ye nin ye pewu o la sa b'a fɔ moto minnu ma ko ajun n'a tɔw ale ni moto minnu mankan ba ka bon ta ni moto giriman ninnu fala ye olu kɔni caman de bɛ nin na nka a yirala k'a fɔ a feereli a sanni a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ don a la ko k'a bɛɛ de jɔ nin waati na san kelen ale kɔnɔna na gouvernement d'aw ma fala ye a ko o moto kofɔlen minnu filɛ nin ye fana an ka dugubaw kɔnɔna na u bɛ se ka boli nka min ye togodaw ye u kɔnnen do ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiriw fana y'u bolo nɔ bila o sɛbɛn fana na tuguni k'a yira sa k'a fɔ ko min ye duguba minnu don a bɛ n'a fɔ Segu i n'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna i bɛ se k'i ka moto boli ye nka min ye a kɛrɛfɛ dugu n'a tɛngo dugu n'a bolomada dugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko baara in kɔni moto in tɛ se ka boli ye nin waati in na nka min ye arrondissement ɲɛmaaw ye cercle ɲɛmaaw ni commune ɲɛmaaw olu welelen don sa u ka se ka gouvernement la dɔnniya baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a n'a lawaleyali ko ta ɲuman sira fɛ o fana ka marabolo kɔnɔna na nka a ɲininen don bɛɛ fɛ ni laɲini fɛn fɛn kɛlen filɛ nin n'a fɛn fɛn bɛ kɛ bɛɛ k'a ta k'a sanga min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu b'i ka daga kɔnɔna na olu mana min fɔ i ka dan o ma nin baaraba saba ni laɲiniba saba ni bɛɛ lajɛlen de kɛra nka ka kɔn nin ɲɛ min ye Gawo kan ɲɛmaa ye ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko Gawo yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye sanili ye Absoniki ani Aujin k'olu kɔni boli o kɔnna Gawokaw olu fɛ yen fala ye nin ko in b'a to an bɛ fɛn saba fɔ gouvernement ka kunnafonidilaw ye a fɔlɔ ye mun ye ka Radio Mali ka sufɛ 20h journal kɔnɔ ka nin bɛɛ fɔ tubabukan na an bɛ ɲininkali kɛ a bɛ ka fɔ jɔnni ye maliyɛn joli bɛ yen ko u b'o lamɛn papiye min tara kabi sɔgɔma mun b'olu bali ka kɛnɛ sigi télévision so ni radio so la kan fɔla bɛɛ ka wele u k'a kuma fɔ fo bɛ taa bila fo sufɛ 20h journal maliyɛn si tɛ kan min mɛn a bɛ taa bila o de kɔnɔna na an b'a ɲini fanga ka kunnafonidilaw fɛ u ka falen kɛ o la filanan ye mun ye sɛbɛn minnu bɛ bɔ tan anw bolo anw kunnafonidila kɛnyɛrɛyew fana kan k'a sɔrɔ a man ka kɛ olu kelen ta ye olu k'a mara bolo n'olu ma tila la an tɔw ta ye an ɲɛna o fana cɛ man ɲi parce que an bɛɛ bɛ baara kelen de la kuma dɔ la i bɛ si de ka nin bɛɛ ɲɛfɔ bamanankan na tuguni k'a labɛn ka tila k'a bila sɔgɔmada ɲɛ ni kan ka baara kɛ cogo min na o fana ye gɛlɛyaba ye parce que mɔgɔw ye sɛbɛn a bɛ fɔ ko ka sɛbɛn di mɔgɔ ma fala ye a jɔnjɔn ye jumɛn ye ladegɛw bɛ ka dilan sɛbɛn jatigindaw bɛ ka dilan gouvernement dɛsɛ bi kunnafonidiso b'a bolo sigima bɛ yen k'a fɔ olu ɲɛna a bɔn nin sɛbɛn in filɛ nin ye a kan ka di fasodenw ma a y'a di kunnafonidilaw ma hali n'a ma di bɛɛ ma a y'a di kunnafonidilaw ma o majɛ b'u ka baara la fɛn kelen fana bɛ yen n b'o fɔ ka fara a ka fala ye bilasirali de don an y'a ye k'a fɔ kabini attaque in kɛra gouverneur dɔ b'a fɔ ko ale ka couvre-feu bɛ daminɛ 9h ka taa ban 21h dɔ ta bɛ daminɛ 21h munna u ye nin kɛ cogo min u t'o bɛɛ kɛ ten siɲɛ kelen marabolo dɔ b'a fɔ ko nin moto tɛ boli n fɛ yen nin mobili tɛ boli n fɛ yen nin camion tɛ don n fɛ yen munna o t'o kɛ tancogo fana na
a bɛɛ ka kɛ kelen siɲɛ kelen bɛɛ k'a faamuya i y'an ka couvre-feu ta k'a lajɛ dɔ ta ban waati ye dɔ ta daminɛ waati ye donc k'a lajɛ fɛn ninnu ka to k'u dilan k'u ɲɛ jamanadenw bɛ se k'a faamu cogo min an kɔni b'an sinsin min kan u kana jɔ an ka kanw na ka nin communiqué bɛ mara fo surɔ 20 heures ko mɔgɔw k'u sigi ka Mali télévision so kɔnɔ k'o sɔrɔ a bɛ baara gɛlɛya hali kunnafonidila minnu bɔra bi sɔgɔmada in na a caman tɛ se ka bɔ n'a a ye arajo ni télé bɛ se k'a ta mais maa fɛn fɛn ye gafetigi ye fɛn ti wagati ni san cɛ fo n'i kɛra faso ka gafe dilan parce que gafe dilanna privé bɛɛ lajɛlen bɛ baara jɔ kabini seli fana lazara waati ka taa donc u k'o yɔrɔ lajɛ o majɛ bɛ u ka baara la kosɛbɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw u k'u sen don u ka baara la parce que an taala ni ɲɔgɔn ye a bɛ di ORTM kelen ma ale b'i sigi n'a ye fo 20 heures a tɛ ye u k'a falen u ka kunnafonidilaw k'a falen an y'a f'u ɲɛna siɲɛ caman ni ɲɔgɔnna kibaruba a bɛ minnu kun kan olu b'u sigi fo su araba konjo de k'u bɛna faamuyali kɛ a la a baara man ɲi dɛ to k'a jɛ don halisa kanko in an b'a gɛlɛya u ma u ka kanko in don ba la maaw bɛ min mɛn o ye min bɛ f'u ka kan de la ye farafina kunnafonidilaw olu bɛ lajɛla an fɛ yan Fala yi lajɛ in a laɲini bɔra Mali maison la presse yɔrɔ ko yaasa farafina yɛrɛ ka se k'a ka kunnafoni di maaw ka se ka faamuyali kɛ a ko hukumu kɔnɔna na ko ɲɛmaayaba kun taara ka di général d'armée Asimi Manga ale ye wasa don général de division Ablaye Mayiga la Mali premier ministre ale ka taa ko kurubokarili kɛ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi ni o ye an ka ministre yɛrɛ ye Alhamdu Agi Iliane Tumbe Salifu Sanɔgɔ ni ale ye ko in yɛrɛ labɛnbaa ye ka taa fara maison la presse président kan ani jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɔra diɲɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen na olu nana nin ko in kɛnɛ ka Fala ye baabu kɔni min nana sigi tile 4 ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye farafina yɛrɛ bɛ se ka yɛrɛ ka kunnafoni di cogo min degun bɛ se ka bɔ a la cogo min jamanakuntigi tɔgɔ la sa premier ministre ye hakilina sɔrɔbaw fo min ye baara kɛbaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo a y'a sinsin min kan sa o ye k'a fɔ sa an k'an jija cogo sugu bɛɛ la an ka se ka kibaruya di sɔrɔ cogo sɔrɔ an ka se ka baara kɛ cogo sɔrɔ min b'a to an yɛrɛ bɛ se k'an tɔgɔla kunnafoniw di k'a di fo k'a ɲɛ o hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siran wariko kunna Fala yi yanni baabu ka kun cɛ ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye sabula diɲɛ fan bɛɛ kunnafonidilaw nalen don nin ko in ale kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la sisan an bɛ taa Yorosokaw fɛ yen Yoroso dugutigi k'u taara ale ta a ka so yaw min ye Minanbakaw olu fɛ yen Minanba fɔlɔkaw fɛ yen Mamadu Dabo k'a taara min ye tarata tɛmɛnen kalo tile 2 nɛgɛ kanɲɛ 20 ni 21 ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ u taara n'a ye fana maa si tɛ min dɔn dugudenw kɔni sirannen don kosɛbɛ bi Yoroso kɔnɔna na sabula k'u taara n'a ye kilomɛtiri 15 min ye dugunicinin min yɛrɛ la sa n'a taara n'o a ka dugu yɛrɛ o ye Minanba fɔlɔkaw olu fɛ yen olu kɔni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasalen don bi ba fila bɛ dugutigi wulilen don k'i bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa samiya kunbɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na Ɲamiyakaw olu ka komini kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'o ye Dayɛlɛ ye Fitako Fese Morisita min ye Dunge olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sira min bɛ yen n'o o bɛ bɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔ ka t'u ka dɔgɔtɔrɔso la Nɛgɛtabalikaw fɛ yen ko ka se ka o dilan kilomɛtiri 20 kɔni don dugudenw b'a ka su ni tile kɛnyɛrɛye tigilamaw ka se ka u dɛmɛ nin baara in na u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa sira in ka dilan yanni samiya cɛ n'o tɛ o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso tigɛlen ka bɔ dugu yɛrɛ la pewu Tumutukaw tajiko gɛlɛya ser'u fana ma Fala yi litiri a bɛ 400 de la bi Tumutu dugu kɔnɔna na dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kabini a bɛ 160 la maaw b'a san fo 40 a nana kɛ 400 ye u kɔni ye waleya in kɔn k'a yira k'a fɔ k'a ma diya u ye duguden tɔ minnu bɛ yen u y'a yira sa k'u bɛna se fanga ɲɛmaaw ma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin tajiko gɛlɛya in ale la Koro sifinakaw wulilen don k'u jɔ bi maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ka taa olu sigiyɔrɔ ka t'olu furan k'o jɛ kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ ko Koro falen don bi tewu Burukinakaw olu la o la sa min ye jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don sen kan sifinw tɔgɔ la ko ka maaw kɛcogo yɛlɛma olu ye nin baara in sigi sen kan Jeune Chambre Internationale ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Korokaw fɛ yen min ye denmisɛnnin caman sɔnna ka taa baara in kɛ fu falaki yaasa sigida bɛ se ka kɛnɛya cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye maaw sigiyɔrɔw ka se ka olu jɛya Kulukorokaw fɛ yen mangoro ko ɲinanta kɔni ko a kɛra ko mangoro wo waati mangoro yelen tɛ ninnu ye mangoro sɔrɔ waati ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sango mangoro cayara ni ɲinanta ye o nɔ tɛ dɔwɛrɛ samiyaji ale ma labɔli kɛ
min ye mangoro yɛrɛ feere waati n'a den waati bɛɛ lajɛlen tɛmɛna k'a sɔrɔ mangoro ma se ka sɔrɔ kosɛbɛ o la sa min ye dugudenw kɔni ye u ko u bɛ dugawu de kɛ sa sanji ala k'o ɲuman di an ma ɲina n'o tɛ kɔni ɲina mangoro kɔni a sɔngɔ gɛlɛyalen don n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ mun tun bɛ feere maaw ma 50 walima 40 fala ye o kɛlen don 200 ani 300 nin waati in na min ye pani ɲɛ kelen k'a sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula a ti ka sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka kibaruya la fala ye mali lasigidenso kɔnɔna faransikaw fɛ min ye chargé d'affaires n'o ye Bakari Danbele ale ye an ka seko ni dɔnko ni an ka ngaramusoba dɔ o bisimilala n'o ye Kumba Tunkara ye Kumba Tunkara ale bɛ Faransi nin waati in na jɛkulu minnu bɛ san n'o ye Kita Cercle denmisɛnninw ka bolodiɲɔgɔnma tɔn ye faransikaw fɛ yen ale kɔni ni olu maaw farala ɲɔgɔn kan sa ka taa ambassade kɔnɔna na min ye nin ngaraba in ye a bisimilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakari ale fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Kumba yɛrɛ ye ale Kanja mɔden de ye n'o ye Kanja Kuyate o mɔden de ye a ye maa min don sa seko ni dɔnko matarafaba o don min ye kɔrɔlen matarafaba fana don kuma y'a yira sa k'a fɔ a ka dɔnkili n'a ka taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ kitakaw olu ka seko n'u ka dɔnko yakubaya la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ chargé d'affaires n'o ye Bakari Danbele ye a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani maa minnu farala kan ka na bɔ u ye nin cogoya in na Faransi kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko u kɔni bɛ bi u bɛ sini wa min ye Mali ye k'a sigiyɔrɔma dondoli kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni maliden minnu bɛ tunga la ka se k'olu nisɔndiya o baaraw u na olu fana kɛ baabu in kun cɛla ni dugawu don ye ka kɛ ni maa minnu fatura an ka jamana kɔnɔna waati gɛlɛman ninnu tigɛli la ka dugawu fana kɛ sa basigi ni lafiya u bɛ se ka don Mali ale kɔnɔna cogo min na fale an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Fala i bɛ Dominique Ouattara dɔn a n'a fɔra ko ni Simone Gbagbo jɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'o faamu wa kunungo kalo tile 3 min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi furumuso n'o ye Dominique Ouattara ye ale ni Simone Eive Gbagbo n'o ye Laurent Gbagbo musokɔrɔ ye ale fana ye jamanakuntigi musoya kɛ ka tɛmɛ fala ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛba dɔ tun sigilen don sen kan sa ko muso tɔgɔla don n'o ye baw tɔgɔla don ye o kɛra Abuasokaw fɛ yen Simone Eive Gbagbo ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ye sabula ale yɛrɛ ka dugu ye Côte d'Ivoire woroduguyafa Konoyekaw olu fɛ yen ye baara ninnu bannen sa a taara bonyamasegi kɛ jamanakuntigi furumuso ye k'a tanu k'a waleɲuman dɔn a nana bonya min kɛ olu ka dugulamaw ye nin ko in hukumu kɔnɔna na min ye Alassane furumuso fana ye o fana y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma baarabaw k'olu sigi sen kan kɔnɔwarikaw fɛ yen ko o de y'u ka laɲini ye Burkina Fasokaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ min ye u ka jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye ko ale kɔni ni baɲumankɛ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye baɲumankɛ minnu n'olu nana sa ka na baara dɔ bolodali ko fɔ u ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'u bɛna na centrale n'o ye panneau solaire belebeleba 2 jɔ Burkinakaw fɛ yen fɔlɔ o bɛ taa se mégawati 300 ma min ye mégawati 300 ye sa ko o y'a bɛɛ lajɛlen de dafalen ye nka a tilalen don 2 ye Wagadugukaw fɛ yen mégawati 200 o bɛna sigi ye Bobo Djilasso 100 bɛ taa sigi ye yaasa min ye baɲumankɛtɔnw ye sa ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw u ka kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Senegalikaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Bako Bof dugudenw olu murutira fala ye u y'a yira sa k'a fɔ Bako Bof yɛrɛ ale bɛ Takandi ni o commune kɔnɔna na k'u ka nisɔngoya u y'a yira ji tɛ yen kuran tɛ yen baloko ka gɛrɛ siraba fana tɛ u bolo olu kɔni ɲinɛ kelen don olu ka pewu Senegal u wulila sa k'u ka wulikajɔ n'u ka nisɔngoya bɛɛ lajɛlen yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma minnu m'u kɔfilɛ olu la olu kɔni bilama ni samiya sera ta u na tigɛ ka bɔ Senegal tɔw bɛɛ lajɛlen na Senegalikaw olu fɛ halisa politiki wulikajɔ senfɛ fala ye min ye Faransi ka kunnafonidiso min n'o ye RFI ye ale ye kuma di jɛkulu ma jɛkulu min k'a fɔ sa ko Diomaye président n'o o ye coalition Diomaye président ye fala ye olu ye kuma fɔ sa ka kɛ ni gouvernement sigili ye min ye Pastef i b'a dɔn k'a fɔ ko Diomaye o sababu y'a to ale nana présidenya la maa min bɛ sa n'o ye Ousmane Sonko ye o kɔni o ka maaw olu kɔni tɛngɛlen ɲamana kosɛbɛ Aminata Touré ni waa wele ko Mimi ale yɛrɛ kɔni kumana Diomaye ka maaw tɔgɔla fala ye k'a yira k'a fɔ ko Assemblée nationale ko ni Ala y'a ci k'a bɛ gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin gouvernement ma k'u n'a bɔ ɲɔgɔn na wɔlɔfɔw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Gabɔnkaw fɛ yen
Gabon maa caman ye laɲini kɛ sa min ye u ka fanga sinamatɔ ŋwaradaba belebeleba ye n'o ye Claude Bilie Bazineze ye ale yɛrɛ kun ye gouvernement ɲɛmaya kɛ Gabonkaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ kabini avril kalo tile 16 ale kɔni minɛna ka bila kaso la dunko juguya ni yuruguyurugu senfɛ a nɔfɛmaw olu kɔni wulila sa k'a yira sa ko ka liberté provisoire d'a ma k'o kɔni ma se ka sɔrɔ nin waati in na sabula a ye yuruguyurugu minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini san 2008 waati Faransiikaw fɛ yen avocat minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidila Faransi kunnafonidila bɛ Algérie kaso la n'o ye Christophe Glaise ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérikaw fɛ yen sa o kun ye laɲini kɛ kununko yaasa a ka nɔminɛli bɛ se ka kari cogo min na min ye baara in ye o ma se ka sen sɔrɔ e ko a ko tɛna to senna fo kiiri don sa wa yaasa a ka taa ni a bila dɔn Japonkaw fɛ yen kungo sogo min bɛ yen n'a fɔ ma ko ours falayi kungo sogo in k'a bɔra a ye maa 4 jogin han min ye bɔlɔnjan fanba danta a y'o minɛ ka taa usine olu ka kin fanfɛla la min ye ours in ye bagan min don a ka jiri falayi ko sango maa 13 ours ninnu porokotolen ka bɔ u y'o de fa ko Japonkaw fɛ yen o la sa kɔlɔsilikɛlaw ni lakɔlɔsibaaw ye min fɔ k'u kɔngɔtɔ de bɛ bɔ kɔngɔ de b'a to u bɛ bɔ ka na maaw kama wa n'u y'i sɔrɔ u b'i dun han ko ka fɛɛrɛ tigɛ u la Kuyati pankurutigi kɛnɛ ko gɛrɛntɛ taara ka ɲɛsin olu ma mugujugu kɛr'olu ma Irankaw fɛ Kuyati kunnafonidilaw n'u ka sɔrɔdasiw olu ye kibaruya di kununko o la sa maanifinw ka pankurutigi kɛnɛ min bɛ yen n'o ye jamanadenw ka pankurutigi kɛnɛ ye u ye baara bɛɛ lajɛlen dulon ye sa ka pankuru taliw k'olu bila ka t'u ka dugu wɛrɛ la Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale ni Israel premier ministre Falayi k'u ye kuma kɛ nɛgɛjuru sira fɛ kuma mun gɛlɛyara kosɛbɛ ko min ye Donald Trump ye k'a ye kuma gɛlɛman ta ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma ko fo ka o nisɔngoya min ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ kunnafonidilaw y'a ɲininka sa k'a fɔ ko yalama ko bɔnforola kuma tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ wa a ma sɔn ka o jaabi kɔni y'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko min ye waleya min bɛ ka kɛ bi Libankaw fɛ yen o t'a ale fɛla ye bi o t'a fɛla ye sini sabula kabini marisi kalo tile 2 nin ko in ale daminɛna farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko Senegalikaw kɛra ŋanaminɛŋana ye sifinw san 17 olu tɔgɔ la u ni Tanzanie de ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan ndolati banna 1-1 na min ye Senegali ye ale ye se sɔrɔ ngɔyin na komi a y'anw yɛrɛ bɔ a la ngɔyin na cogo min jɔnjɔn k'a ta ka taa n'a a ye labɛn bɛ ka sa yaasa u bɛ se ka kunbɛn cogo min na u ka jamana ale kɔnɔna na taekwondo n'o tun bɛ ka k'anw fɛ yan Falayi n'o ye championnat d'Afrique tako 17nan ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra Mali anw kɛra jɔyɔrɔ 5nan de ye a ko la an ka jɔnjɔnw min ye sanu pembe ye an y'o 5 sɔrɔ warijɛ an y'o o fana pembe 5 sɔrɔ zira an y'o 6 sɔrɔ ko k'an ka ko labɛnbaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ko ale kɛcogo k'o ɲɛna kosɛbɛ Falayi bi ni Ala sɔnna a ma min ye samatasɛgɛw ye olu bɛ jouer u ni Iran dolati bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn Turki ale nɛgɛ kanɲɛ 19 ma nka bɛ bɛn yan an ka Lazara de ma balontan min don banaya dulantan don Ernest ko ale ni fédération Falayi k'u farala ɲɔgɔn na a jala ko kɔni ko nin y'o bannen Sadiri Musaka sara ko ni fɛn ko minnu tun b'a la k'u ye ɲɔgɔn faamu ko a ko banna Falayi ne bɛ min fɔ fédération malienne de football bureau kura ye u ka taa ni kow ye dɔɔni dɔɔni senba biribiri tɛ dɛ 100 mètres tɛ course de fond u b'o o de la u kana girin-girin u ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni fɛn kɛcogo ɲuman bɛ labɛn ka ɲɛ de nka u kana sɔn ka fiyewu ka dusu bila hakili ɲɛ u ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni pour que ko ka se ka kɛ ka ɲɛ a ka k'u sago ye parce que maa b'i sago sɔrɔ ko la k'a sɔrɔ i ma kule o kɔni y'anw ka bilasiralikan ye ka d'u ma u ka se ka baara kɛ cogo parce que an ɲɛ b'a la cogo min vitesse min b'olu kɔrɔ nin ye a ti laban donc yaasa a ka se ka ɲɛ u ka k'o kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa u ni mɔgɔw ka se ka bɛn nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falayi Keta Kasim Traore a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari
ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service